Belum tanya info. Fana. Nam. Nani Oh, ala. negatif. Alors, John Kololo. check bebe. Why? Kan bebe. Wallahi, kan memida. Ibaga. Sigibe. Changa fanya mani cha buka din don. Check madam kan ni. Semanga tega chila. Ah, oh. Cha monta ou faire. Isi ga Ngaje ça va? Ça va. Tu m'as donné un fesi fena. C'est vertigo. Isi va ne fena monta se ga wuli. Koro de ne. Non, merci foro wari bi. Non, foro c'est donné mes clips. Ega ni mana kana je. Kan memida. Alhamdulillah. Bien. Yera dun. Kan foite. Ça va? Bien. Che isi le musmala. E wa fene ga bokan sigi kilela. Ayi ne foro kon firla ne tawro tana me sigi so. Ijo folo dona. E mane genga buifi ya. Che ya changa chango ko dona kuma nuisa. Me ere ba do e fene mi wote ku gete. Ha? Ni ma ko jugu go. Ayi no da bla sa ye ko jugu yesa. Ne a fi ne nteni suruma nga ko fi. Ça dire ki ba do ngile no ankerta do. Boton ne tara ko ne den bani fon nga che ba do bina tara chiri. Ni mo na mo kuma jugu fon clara ga yeri pri. Ayi me aba fon. E tali ay biya wulu ne. Kana to ason duma ko. Ah ne jeto la. Voilà. Non ça va? Ça va alhamdulillah. Une nouvelle mamba de vie. Nouvelle duma? Wallahi. Ndogon dona. Espagne. Sasa. Bla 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 moi. Ha chérie, chérie. Ouais. Tu me toi ko ngana fo ça ça ningi attaquer matin zonglo to ko ngana fo. Non. Ah ala. Ah! Furo fere la. Tu fais cigare fleur. Moi fais cigare fleur. Mi. Tu kelen ngone mela. Tu as femme ça. Ah, ne trapu ko ko mo re tu don. E me ma fo ka ndo ndo na Espagne. Ouais. Nga chengo ya ntanya le. Hein? Non, nga cha. Ah alhamdulillah. Espagnol. Ala ki ka kuma ke boy ka mu. An ya ndogon bela. Non, nga cha gara buiga. Donc aduna Espagne. Adona. Ay wole. Ay wole suro de wa nga do. Non, ay wole odona klenga fela na ka dona. Ne re folla ga min fa wari. An ga du che du dara grandi la. Furo ferra furo wari male ga blali bo fo juru de tatuni che. Ngale nga juru ta che jago ata. Nyewo de wargo fa ay fo. Non, mais nga che kana tanta wargo info. Kana tan fuita wargo info. No de fa ay ka gele afena go telephone na go. Imaya, no de fa ay ka gele. Ta mo ko bla kana fo. Tie me ama téléphone fo ala. Foi. Ah, na ma téléphone ne be cheron chem, ne be chen don chemi. Billahi, ni ma fo shini wa shini nga wari insura. Chemi labo. Hein? Chen ta mo na ma abila boda. Alice. Odona ne war min minela ka di cema wa bioro. Bon ne kalo flane dama. Chere la kalo flaman dafa kusube. Ga meta nga war kanu kwa. Ya famia na sera ka min dina mabi. Sabla bi sigi nyona la kwa. Ni ga jurube mogola. Ni ga taga segi chara. Ne mana la bwaga dugo no bi wa fo ko ne ga juru. Ya famia warko dum fle amano ko donc meta warko la gana ya mea ah Ga finnya na. aha merci ene makala Che ma fi nga che mal sigite ko de Che ni ti woro bay ko ni. che amano onde Wallahi, abige to di. mais ira do ngira do ti. No. What do we ba ko? Koro do buti bingoy. Dem ne senala ne adon afan. assalamu alaikum Wa alaikum salam. an play Awa ba isi ay no isi na wa nyoere Patron ina kunyi ka wargo de yoro. ah ne na ku yere che Ah, patron. Aw ba fa nga ko ga ko di ko mi dele era ma da fa patron. Alo la mo se polo. ne ko baro dele man dafa le sabane baje ga sigi nyoya la kwa ne nana na suro don bi ku ibo di anga tanai sabla ne mana ila boy ga dum gono manga be chare ne mi bi ku ndoro jangata
patron. y'a faamu. Patron ko ni minɛ. Wabi woro la e bɛ dɔrɔmɛ kɛmɛ ta ka di ne ma ko ne k'o minɛ ne bɛ taa nin ye min terikɛ kana dɔgɔya sa. Patron ne bɛ ne kun. Ayiwa délai kɔni to tora tile 3 ne kɔni tile 3 kɔni n bɛna n ka wari nɔfɛ. Hali ni wari ma sɔrɔ a ka dumuni ka fisa don na. Ok kɔrɔ kan bɛ ne taara. Ala ka se ni ɲuman cɛ n ka cɛ e tun mana kɛmɛ don o tuma an tun bɛ togo cogo di. Ka ne yɛrɛ ka yɔrɔ in lajɛ cogo min na nin ka dubabu y'a ka wari kana sɔrɔ. A bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ n ka cɛ ne bɛ min f'i ye ne m'a f'i ye ko cɛ in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Wallahi n bɛ ka da i ka kuma in na. Non ne ni cɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn yiri kɔnɔ sa. Wallahi n bɛ ka da i ka kuma in na. Bon nin ma ɲi dɛ juru min bɛ nin na cɛ e t'a kalama. O kumana kɔrɔ a ma ne ka wari fana juru de bɔ dɔ ka juru fana na ka di ne ma. Nin ye kalaban mais n bɛ min f'i ye non a ka problème s'i ma k'i quitter quoi un coup don. Ala ka ne kisi a ma. Non ala k'an kisi a ma parce que ne kɔlɔlɔ yɛrɛ ne b'a dɔn a poussière bɛ ne sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Mais i ka moyen sugu bɛɛ kɛ sini ka jan dɛ. Petit frère wele sisan ne min bɛn dɔrɔn a k'o digɛ nɔ pour que cɛ in cogoya bɛ se ka sɔrɔ a ka ko la n'o tɛ cɛ in ma ɲi dɛ. I y'a faamu. N y'a faamu. Voilà. Donc bon i b'a ko teliya ne kɔni ne ye n t'a f'i ye ka bɔ a la dɛ. Fana n ka téléphone lajɛ n dɔ kelen kelen a la i kana di yan. Allô? Allô? Moussa, ça va? Ça va, Cheikh? Bien. Kɔrɔ baasi tɛ yen? Moussa, basi bɛ yan dɛ. Baasi bɛ yen. Moussa, o don na ne m'e wele ka wariko fɔ n ɲɛna. Awɔ, i y'a fɔ n ye. Ko n ye du da garanti la. Awɔ. I b'a dɔn cɛ bɔra yan o don na dɛ. Cɛ bɔra yen? Sini bɛɛ k'a bɛna n gɛn ni ma wari sara. I dun ka solution bɛɛ kɛra i bɛ fɛn o fɛn na ye o bila. Awɔ. I ka juru ɲini Musa yan kɔni ne bɛ juru ta mɔgɔ minnu fɛ yɔrɔ n'i ye juru minɛ o fɛ i tɛna se ka taa k'i b'o deli tuguni ko juru dɛ. Ayi kɛcogo t'o la. Musa a lajɛ dɛ n'o tɛ an bɛna malo dɛ n'a fɔra k'an ka dumuni kelen ko k'o fɛnɛ bɔ siyan na Musa a lajɛ i ka wari ci dɛ. N kɔrɔ o ko ka nɔgɔn sa min bɛ n bolo yan n bɛ fɛɛrɛ kɛ cogo bɛɛ la n b'o fara ɲɔgɔn kan. Musa n b'o bila ka taa d'i ma. n y'a faamu. 50 de don. Ok. 45 i bɛ to ka cɛ négocier k'a kɛ n kɔnɔ sɔɔni dɔrɔn. n y'a mɛn. 50 i b'o kɛ du musaka ye fɔlɔ quoi. Problème foyi t'a la. I y'a faamu. n y'a mɛn. saya ka fisa ni malo ye quoi. Wallahi Musa. I y'a faamu. n y'a mɛn. Ko cɛ ka 10 dɔɔni diyan dɔrɔn. Ok kɔfɛ problème foyi t'a la. n bɛ tɔ 15 ci ma i bɛ taa d'a ma quoi. n y'a mɛn. I bɛ taa monogramme na. Monogramme. Awɔ. Awɔ. I y'a faamu. n y'a mɛn. I bɛ taa wari in ta ye. n y'a mɛn. donc an b'a kɛ ten. Ok o de tun don Musa. Awɔ k'an bɛn. ko a bɛ wari ci ma 50 ko monogramme ka monogramme ne komi jɔn de ye mɔgɔ kalan ne ye dugu in kɔnɔ yan n bɛ taa se jɔn ma komi o bɛ monogramme ko in kalama ne tɛ fɛn dɔn fɛn ninnu na n bɛ taa nɔfɛ an bɛ taga yen n'a ye wari in bɔ 50 k'an b'o k'an ka du musaka ye ni ala ka nin kɛ hɛrɛw dayɛlɛtɔ ye koyi. Awɔ kɛcogo dɔn wari ma ɲi dɛ. O ye tiɲɛ ye. Awɔ n bɛ don so kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne dusukasilen don tile 2 na dɛ. Cɛ min nana wari juru ta i bolo halisa a ma di. O don na ne taara cɛ fɛ o don na i ni ala cɛ 60 la ka 100 ta k'a di ne ma ko ne ka taa n'a ye ne bɛ taa n'a ye o tuma ne ye danganden ye. O yɛrɛ ye nin ye. Délai kɔni ye sini ye n'a ma ne ka wari di kɔni sini kɔni non a b'a ka du bila. Kɛra ne ye koyi. Jɔn kolon. Ne ka cɛ. Donc c'est Cheikh bɛɛ Wallahi. di Gorongofi. Bien. Cɛ kan jumɛn bi? C'est nouvelle dumanba. N dɔgɔnin ye wari ci. Non Cheikh bɛɛ. Donc a y'a ci quoi? A ye wari ci 50. 50? Ko a bɛ ne ka téléphone kɔnɔ n t'a dɔn ko fɛn dɔ ko monogramme walima ko I hakili sigi sa. Monogramme de don. O ye code filɛ dɛ. Mɔgɔ ninnu ka wari bɛɛ bɛna ten o. Cɛ 50. 50. A n'a kun ka fɛn n'o ye fɛrɛ. O b'a kan. O b'a kan. Wari kɔni cira ko o b'a kan. Non n ka cɛ ye sa
cɛ n'a kun ma tara kula kala tɛ e b'a dɔn a kun ma bien 40 b'i kun a bɛ bɔ n'o de ye 40 awɔ 40 o bɛ kun a bɛ kun n ka cɛ o tɛ baara bannen yan n ko kunkurunin bɛ na ne nɔfɛ yan denni kunkurunin bɛ na n ko ba de tɛ mɔnɛ dɔrɔn n ko ba an bɛ yɛlɛ o ka niveau la sɛbu ye o cɛ kow bɛ yen dɛ a bɛɛ ni ala cɛ an k'o kɛ direct ye quoi cɛ vɛsi to yan sa cɛ cɛ n ka cɛ n tɛ se ka nin to yan dɛ Mali ka vɛsi ko nin yɛrɛ cɛ ko ka taa n kuran ne la ko cɛ tɛ nin kuma dabila cɛ n ka cɛ cɛ ne yɛrɛ ka fugu la mais ayisa an ka taa komi wari ko don awɔ an ka taa bon n'an taara i b'a ko bɛɛ to ne ma yan ma cɛ a wele k'a lajɛ kɛ allo cɛ ko sugu dɔ bɛ olu dabila sisan an taara fo i ka baarakɛyɔrɔ la sisan wallahi n tɔgɔ ma janba den ah non mais kana to ka sɔn ne ma ne y'a f'i ye n'i bɛ taa so o man se ko n ka mɔgɔ averti voilà an ka ɲi ka taa retiration dɔ la quoi i bɛ se k'a gérer n ye so wa cɛ bébé cɛ ko sugu dɔ bɛ an ka n'olu gɛlɛya an ni ɲɔgɔn cɛ sa o tɛ nin ne cɛ yan an b'i sɔrɔ yen sisan awɔ voilà kana da in tugu dɛ an ka wari d'a ma an ka taa voilà ni ŋɔni yɛrɛ bɔtɔ aw fana mɛnna kojugu cɛ an bɛ mɛn ko teliya bani wari d'an ma a b'a ka du bila ne yɛrɛ bɛ ka hinɛ a la o n'o tɛ ne ka wari ne bɛ to mɔgɔ la han 200 o ye wari denniya bon ne ka cɛ b'a dɔn ɲɔgɔn de kow bɛ ɲalen sisan han mais i b'i jɔ o b'a dɔn min bɛ sisan wari kɔni b'i kun wari bɛ yan a ladon an bɛ mangoro turu la a ladon fɔlɔ ba ye voilà bon sisan i b'a dɔn min bɛ hakilina jumɛn de b'e la sisan wari ko in n dɔgɔnin y'a fɔ cogo min na kɛ ka 5000 kɛ an ka du musaka ye ka taa 45 di cɛ ma non n ka cɛ o tɛ kɛ non o tɛ kɛ ayi cogo di n ka cɛ o tuma e bougelen de don wa ne ma bouger mais cogo di a fɔra cogo min na wari nana ko ka kɛ cogo min na an b'a kɛ ten kɛ non na mais sa n ka cɛ ne b'i bilasira de sa ne ka joli ni ne m'i bilasira ni man kan ne t'i bilasira jugu o ye tiɲɛ e bɛ se ka taa 45 bɛɛ di cɛ ma cogo di e b'i ka du ko dɔn bi ka gɛ c'est comme nɔgɔya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen wa i ma e mɔgɔ min ta ye kuma dɔ la i bɛ sini miiri i t'a dun t'a yɛrɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ bon n bɛna kɛ cogo ɲuman f'i ye et puis e b'a dɔn ne ye mouvement min kɛ nin ye ne ka denni kun tɛ wariko in kun ma nɔgɔn k'a b'a fɛ ka mun fɔ ayi bon n ka cɛ ne t'a fɛ ka fɛn fɔ sa ne ka cɛ de ye hali n'a kɛra 20,000 i b'o di ne yɛrɛ ma ne non ka nin ɲɛ 20,000 non ka nin ɲɛ yɔrɔ la sa jɔnni o kumana e mun baara kɛ ne nɔfɛ o fana na an taara wari minɛ e hakili la ko wari bɛ minɛ kunfɛ ten tɔ wari tɛ minɛ so koyi tiɲɛ na ne tɛ se ka 20,000 d'i ma n'i bɛ 2000 minɛ i b'o minɛ non bon n ka cɛ a ka ɲi tan hakilina min b'i la n y'a dɔn wari de bɛ wari ɲini i b'o kalama wa han n b'o kalama wari de bɛ wari ɲini kosɛbɛ kɛ fɛnw de bɛ yen projets de bɛ yen e filɛ bamanan filɛ i mana fɔ k'i b'a lakeguya cogo o cogo projets bɛ yen ni ne ye k'a fɔ k'i kana taa wari bɛɛ di cɛ ma nin tɛ se ka foyi k'i la taa 5000 dɔrɔn di cɛ ma ne de y'a f'i ye wari tɔ han an b'a labaara han nin ye joli 50 tɛ yan a 50 ne 50 dira cɛ ma tɔ bɛ to joli tɔ bɛ to 40,000 40,000 awɔ 40,000 kɛ e ma ko ka taa e ko ka joli di cɛ non e bɛ ka ɲagami sa i hakili sigi 50 de bɛ di cɛ ma wari 40,000 wari tɔ tɛ 40,000 n ko ne ye wari jate de kɛ n'o kalan ne ye an ma kalan bon sisan 50 i bɛ malo ni fɛn dɔ san ka bila so kɔnɔ malo bɔrɔ 2 ayi o y'i ka ko de ye sisan 40,000 an b'a labaara nana ye dɔrɔn i k'a dan tigɛ n'i ma danna fɛnɛ i bɛ se ka 20,000 an b'a labaara han non n ka cɛ kabako don walayi k'a to yen fɔlɔ a to yen an b'a siri o ne tɛ yan an b'a siri quoi i sɔnn'o ma quoi n'o ɲɛna o la wari o la an bɛ projet mana monter sisan o y'an ta ɲɛlen o jamana in projet a wo n ka cɛ a co b'anw de la fɛn bɛɛ n'a cɛ min kɛ fɛn sa ok n y'a mɛn e ye ne terikɛ pari sisan mɔgɔ yɛrɛ de tɛ mɔgɔya fɛ an tile an tile yalo an ce a b'an ce ma kamso an ce sigi b'an fɛ somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ baasi tɛ yen a ba don so kɔnɔ de an bɛna ɲɔgɔn ye quoi yɔrɔ tunkara n ye wari cɛ a dafa min na petit fɛn bɛɛ ni n ka ɔkɔlicɛ e bɛ na RVP fɛ RVP tɛ dɛ ça c'est mon ami John ça c'est ne ka cɛ ouais cɛ plan ye
Cascaro. Ouais. Le grand cascarnet. C'est ça. Non, Kobe. Kobe tout. Ouais, ça va. Tiens, yana ma. Dieu merci. Kana fama yɛrɛ. Hey, tiens, on fait un blanc, ouais. Ni yɛrɛ tununa circulation na ten tɔ i b'a dɔn. Ni pasugunu ma ye. Tiens, to an ka tunu. Cɛ o dabila sa. Non, to an ka tunu. A tɛ pétiller. Jabi cogo di a bɛ faamu ye. Ouais, ça va. Mais i b'a dɔn n bɛ ci telimani de la quoi. Dɔ de nana n fɛ sisan. A nana 500 000 de demande na quoi. N y'a bɛɛ d'a ma mais i b'a dɔn 2000 francs dɔrɔn de y'a jɛ quoi. N ko jɔ n ka passer n ka ju fɛ an ko lala a bɛ gérer quoi a ma fili. Sɛbɛ la. 2000 francs. 2000 francs de y'a jɛ ma 500 000 dafalen mais 2000 francs dɔrɔn de b'a jɛ quoi. N y'a faamu. Donc i ye walimɔgɔ dɔ ka wari de minɛ k'o kɛ ka walimɔgɔ dɔ kun ye. Ka walimɔgɔ ka wari minɛ wa cɛ n ka cɛ bɛ n dɔn sa n'i b'a dɔn ne tɛna walimɔgɔ ka wari minɛ. Cascadero. Oui. Cɛ n ka cɛ i fa ye ne ye sa. A b'a fɔ ko banti fa ye ko bɔ ye yan. Cɛ a bɛ faamu sa kɔrɔ mais e yɛrɛ bɛ ko bɛɛ si kalama. Non, a bɛ faamu. Voilà i b'a dɔn n bɛ to ka ɲɛ mɔgɔw ma de quoi. A bɛ faamu, a bɛ faamu. I y'a faamu wa. Ala k'i mɛn i ka mɔgɔ ɲa. Amina amina cɛ a bɛ gérer o. N ka cɛ wari bɛ n kun dɛ. n M'a d'i ma. cɛ nin ye jɛmugu ye dɛ ça c'est bien ça. Nin ye diɲɛ ne bɛ n d'i ma hali min tɛ nin ye. Awɔ. Non a dannen don sa n b'i dɔ sa kɔrɔ. Mais min la pan tigɛ nin kelen kunna quoi. Tɔntigɛla o tɛ se ka tɔntigɛla ta quoi. Non a tɛ ɲɔgɔn tɔn tigɛ i m'a faamu a tɛ ɲɔgɔn tɔn tigɛ quoi ma. N bɛ wari in d'i ma Ala de kama. Ala kama. Mais n tɛ se ka 100 n bɛ 100 saba d'i ma. Non kɔrɔ a lajɛ i ka nin kɛ 2000 Ayi bon n t'a fɛ ka billet kulu non n kelen na an tɛ ɲɔ billet kumaba ninnu t'olu falen. Voilà. Nin minɛ nin 2500. Ouais kɔrɔ nin y'o. Nin minɛ taa i débrouiller quoi i bɛ 100 fɔ i bɛ 100 ɲini. Ah bon ça c'est bien ça. Ça c'est bien. Mon kɔrɔ don. Ne ka cɛ. Cɛ. Cɛ n'i ma content yɛrɛ fana n ka cɛ su in na n b'i wele. Ah bon. E b'a kalama. Cɛ an bɛ bila ka ci de N ka cɛ foyi ma ne ye sorti quoi. An t'o kuma n'an ka yɔrɔ ɲini. K'an bɛn sa e ka taa sa. Mais a bɛ faamu quoi. A bɛ faamu a bɛ faamu. Sinon an b'i bila k'i ka yɔrɔ la i m'a faamu. Bon non kana taa fɔlɔ i b'a to k'i wele. Ok fuba tɛ yen. Awɔ ni y'i wele waati an b'a kɛ ten awɔ. Non jɔn fɔlɔ la. Ne ka cɛ. Cascadero. Bien. Awɔ. C'est ça. E t'a kalama sa petit. Ne ye nin wari sɔrɔ cogo min e b'a ɲini. Fɛn bɛɛ hali diɲɛ den na e tɛ se ka ne ta ka mɛ hinɛ de. Baasi ma tɛ. Ne b'a dɔn e tɛ se ne fɛ baasi la wa. Ok juguman kɔni na e tɛ se ne fɛ wa. Wari ko in. Ne b'a dɔn i bɛna 50 di yan bi o walima 60. 50 filɛ nin ye. An m'o bɔ wari in na fɔlɔ quoi. I ni Ala cɛ 60 kun kɔrɔ i bɛna 50 di ne ma ne b'o minɛ. Jalo. Ayi non ko dɔ bɛ yen o dabila sa. E delila sa. Ayi kana n deli quoi. Mais non. n'an bɛ fɔlɔ kɛ Jalo. Ne dɔgɔnin ye wari de ci ka na. 50. An bɛ Ala mɛn. Ko ne ka na 45 di ma. Ne fana i bɛ n terikɛ Jɔni dɔn wa? Ne b'a dɔn kosɛbɛ. Voilà. Jɔni de ko projet dɔ b'ale bolo n'a ale y'o monter walima ko k'o monter de. N'ale y'o kɛ sisan o la an bɛ wari ba sɔrɔ o la ne bɛ nin ka wari d'i ma. E ni Ala cɛ. Ne fana ye 40 d'ale ma. 50 bɛ e bolo. E bɛ ne ka juru to e la. Ka wari ta ka di Jɔni ma ko ka taa projet monter e b'a dɔn délai ye sini ye. Ne kɔni b'a dɔn sini b'i ka du bila non walima an ka taa police la. Patron an kana kɛ ten. Ayi Alice. Papier in ta ka na di yan. Patron i jɔ. Ayi kana n deli. An ka kɛ police la taga ye o dɔrɔn de bɛ. Ayi non. Mi deli sa mi deli. Sisan wula an ka taga an bɛ taga Jɔni fɛ yen. Ayi dɛ. Ne ye wari min d'a ma a b'a di yan. Ne tɛ taa Jɔni fɛ dɛ. E ne ye wari di Jɔni ma. Taa an ka wari minɛ ka na di yan walima sini i ka fɛɛrɛ ɲini. Patron i jɔ n bɛ t'o ko la ka na quoi mi deli yɛrɛ de. An ka kɛ police la taga dɛ. Awɔ a teliya. Ne ka ɲumanya bɛna kɛ n bolo fɛn dɔ ye. Ni ne y'i bɔ i ka du kɔnɔ sisan bɛɛ bɛna fɔ ko ne ka jugu. Non tu me merdes quoi. Adukile. Jɔni. Ne ka cɛ. Cɛ. Cɛ a gorongofin. Jɔni min bɛ yan. Jɔni 40 in di ka cɛ. 40 in di yan man Jɔni. Cɛ bɛ ka gan ko k'a bɛ taa n datugu sini. Ni ma taa n'a ka wari ye. 40 in di ka na man Jɔni. Ne ninnu dɔrɔn de la. Ça c'est impossible. Cɛ. Cɛ bɛ n'o bamanan ka ko ma nɔgɔn. Cogo di? Cɛ bɛna n datugu ko n ka ko ma nɔgɔn. Cɛ o tuma ne ye min f'i ye o tuma e ma da ne la. Jɔni. Ayi non. O to yen sa. N ka cɛ a ka di ne ye ka da ne la de. Ne dalen don i la o. Bien.
ne de y'a fiɲɛ ko n cɛ tɛ se ka foyi k'i la nin tɛ se ka foyi k'i la nin ye kurubaga ne ye sa minɛnsi de i bɛ danna ha jɔn datuguli ko min b'a la nin ye non datuguli to yen tɛ datugu ale to wari de bɛ wari ɲini e yɛrɛ bɛ k'i panpan ka na e b'a dɔn ne sigilen filɛ un tɛ ne la ne sapé cogo la ne ɲɛ b'i la voilà bon ala ka teli n'a ka ciden ye ni ko ne yɛrɛ bɔtɔ de ye ka t'e fɛ yen bon e yɛrɛ sera ka na direct la sɔgɔmada joona in na depuis 6 heures pile mɔgɔ ninnu ye ne wele e jɔn n'i ma wari in di walayi cɛ bɛ taa ne datugu cɛ na mais sa n ko mɔgɔ ninnu ye ne wele de projet mɔgɔ ninnu ye ne wele projet mɔgɔ ninnu cɛ non n ka cɛ i n'a fɔ mɛ ka gɛlɛn cɛ mais 40,000 jɔlen ko a dalen nin e projet kelen combien de millions e bɛ min sɔrɔ o la 40,000 non n dabila sa yama u ye ne wele bon donc k'an ka rencontre kɛ i ma donc u ye den dɔ fɔ donc ne yɛrɛ tun bɛna te de nɔfɛ pour que an bɛ taa rencontre kɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ an bɛ ka taa ne ninnu bɛna wari de d'a ma e b'o dɔn n'o tɛ papier ne ye papier bɛɛ labɛn u bɛɛ donna ka ban papier cɛ n ka cɛ e bɛ k'i pan pan ka na e t'a kalama sa i t'i hakili sigi ko fɛ yan papier o ye papier bɛɛ déposé ka ban ne ye papier bɛɛ déposé bon sisan min bɛ yen parce que nin ko nin bila ka suma a tɛ bɛn ma donc i bɛ fɛrɛ non mais i tɛ se ka taa i ka kɔɲɔ don veste min minɛ o bɛ yan awɔ a bɛ yen ani n ka sulu voilà i ka veste kɔrɔlen i b'o n'i ka sulu dɔ don donc an bɛ taa joona pour que an ni mɔgɔ ninnu ka se ka rencontre kɛ mais jɔn cɛ kana na ne datugu cɛ i ka pewu n'an taara n'an ye diɲɛ minɛ an natɔ an bɛ don ka cɛ ka jeton d'a ma dɔrɔn ka tɛmɛ ok dara la n dara dana dɔrɔn ka cɛ ne dalen don e la sa cɛ kow bɛ yen sa walayi n bɛ na o la ok an b'a kɛ ten voilà kana fɛnkɛ dɛ awɔ an bɛ sɔn ka ɲɔgɔn est ce que an tɛ ɲɔgɔn kunbɛn carré kunna siɲɛ kelen awɔ an b'a kɛ ten bon i b'a teliya dɔɔni ok mama ninnu don wa kuma a ma nɔgɔn dɔɔni quoi n tɛ bamanan kɛtɔ ye ka bali yɛlɛnna Allahu akubaru ayi n ka cɛ nin 40 kɔni i b'a lakari da wɛrɛ fɛ non ne ni ala cɛ n tɛ fɛn fɛ yen ma taa n sigi ne yɛrɛ suranna k'e kɔnɔ fa dumuni na est-ce que awɔ non n bɛ taa olu bɛ papier di quoi a cɛ kɔrɔ b'a ɲɛdɔn donc cɛ donc cɛ y'a k'i sigi sisan ne bɛ ka taa boli mɔgɔ yan nɔ donc sisan an taara b'a ko bɛɛ to ma i komi communication b'olu ni ne cɛ donc i b'a to yen i y'a ma se ka kɛ yɛrɛ n'an donna u bɛ se ka wari an b'a ko tigi la voilà Bonsoir, bonsoir. Ça c'est Bongo fini. Ouais. Merci. C'est pas grave. Donc madame a fait. On nous sommes pour le ah, on va dire tu vas le faire. On a fait un projet maintenant. Maman. Et à nous on va le faire ça. Non, il est là là. Ya, malena. Voilà. Donc nana n'a fiyɛ cogo di e yɛrɛ ye kɔni ɲɛ bɛ yɔrɔ la yɔrɔ nin kɔni bɛ mɔgɔ min bolo o tɛna se ka kɛ ka fɔ k'a b'an ka wari non voilà bon fɛn sugu bɛɛ bɛ a ka ca ala kɔni an yɛrɛ bɛ an bɛ wari tɔgɔ o ko caman bɛ yen o ma dama dɔrɔn wa dama la dɔrɔn wa tɛ kɛ fɛn san cɛ n dalen don i la voilà donc o kɛlen don wa ma donc n bɛ a bɔ ah tɛ fɛn a sumalen koyi a sumalen la ye a dɔn tɛ a b'i bala donc m'a fɔ ni papier ko la a bɛ se ka kɛ papier min ɲaamɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ cogoya min na mais non min nana ni mun de ye secrétaire ni de b'a bɛn a kɔ ne ni kɔni sɔnna o y'a ban secrétaire ko de ka na ni papier jɔn b'a fɔ dɔrɔn sa c'est pas la peine
Yama, voilà. Madame, ça va? Tiens bon la fille, ça fait bon ou pas? Non, tiens la fin. Tu as perdu ça, on met un mou. Voilà, donc pas bien sûr. On a la télé. Il y a 10 millions. One month. Il y a un online. Ah, on a un tiens. Il y a un éléphant.